tora Ala kɔ, fɛn t'o kɔ. A ye to Ala kɔ. Don dɔ la, cɛ dɔ bolibaatɔ, a sera Ala jɔn dɔ ma, waliyu don, hali a dugu ni yan man jan. Ka don dɔ ko karisa, ko muso de bannen don n'a ti n fɛ, a ti kuma n fɛ, a tɛ n tɔgɔ fɔ. Diɲɛ bɛɛ ko ko muso ka ɲi, mais muso tɛ kuma fɛ, a tɛ n tɔgɔ fɔ, a ni de tɛ n fɛ. Cɛkɔrɔba ko ko t'i sigi Ala da la, wuli ka taa su in na, i ka taa kasi, i ka Ala fo, i ka Ala deli. Anw bɛ ko caman na, o ye tiɲɛ de ye. Aa, Ala kira bɛ dugawu kɛ, a tun bɛ minɛ, i tɛ bɔ i nɔ la. Mais Ala kira m'a yɛrɛ yira mɔgɔ la dɛ, Ala kira ye Ala de yira mɔgɔw la. Walahi, ni mɔgɔ bɛ dugawu k'i ye k'a bɛ minɛ, taa kana t'a la, belebele tɛ. A tun bɛ dugawu kɛ mɔgɔ ye, mais a tun bɛ mun f'i ye? I yɛrɛ ka taa Ala deli. A ye Ala de yira bɛɛ la, mais anw bɛ ka mɔgɔ de yira mɔgɔw la. Kɔɲɔmuso nalen ka sanu bɛ taa, wari bɛ taa, kɔɲɔfiniw bɛ taa. Don o don i bɛ fini dɔ y'a bolo mana na ka bɔ, a bɛ ka taa min moriw fɛ yen. Don o don u b'a nɛgɛ na ni sanu garamu 10 ye, na ni sanu garamu 15 ye, parce que u b'a dɔn kɔɲɔmuso don, u bɛ k'a halaki don o don. O joli tilala ka segin a ma ni kasi. Cɛkɔrɔba ko taa Ala deli, ko taa i ka taa sɔli 10 000 kɛ. A takbir! Wallahi, cɛkɔrɔba ye tiɲɛ fɔ. Bamanan, cɛkɔrɔba ye tiɲɛ fɔ. Masuba, cɛkɔrɔba ye tiɲɛ fɔ. Maa ka abi, cɛkɔrɔba ye 10 fɔ. Bashir, n ko cɛkɔrɔba ye 10 fɔ. Imam Isa Sangare, cɛkɔrɔba ye 10 fɔ. Mayama, cɛkɔrɔba ye 10 fɔ sa. Aa, Fatumata Dukure, i ka kɔɲɔ diyara. N ko cɛkɔrɔba ye tiɲɛ fɔ. A ko cɛ ma, taa su fɛ, 23 heures mana se, yanni minuit cɛ, seliji ta, i ka jɔko fila seli, i ka sɔli 10 000 k'i kɔ. Ee, sɔlitigiw bɛ nin kalama sa. Awɔ, mɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ malimatu yɛrɛ ye qualité jumɛn ye de ye? Ne tɛ n qualité fɔ maa si ye tugun. Ala bɛ min dɔn, o b'a bɔ. Kuma cayalen don. Taabolo jumɛn don? Ne sigilen ni ne ye min ye, aw b'o dɔn. N b'o fini don cogo de la tan. A ma se kuma ma. N'i ye min miiri ye, o y'o ye yen i bolo ye. Awɔ. Ee, kirako tɛ taabolo ko ye, kisi ni nɛɛma b'a ye. N'i ye kirako kɛ taabolo ko, i mago bɛ sa. Bilahi, kira ye bɛɛ jɛ de. Wa n'i kulonkɛra kirako la, i kulonkɛra i si ni jamana n'i ka ɲɛnɛmaya n'i ka lahara la. Walahi, cɛkɔrɔba ye tiɲɛ fɔ kamalennin ye. Munna cɛkɔrɔba waliyu alajɔ ma fɔ na n ka sɛbɛn baara ka d'i ma, na n ka tafo d'i ma, na n ka nin d'i ma, na n ka nasi d'i ma? E bɛ se ka bɔ nasi ko kalama ka tɛmɛ sɔlitigiw kan. A kisɛw, a ɲumanw, mais ne tɛ n da don a la di, parce que diɲɛ laban nasi sɛbɛnnaw ye maaw kɛ kabako ye. N ti n da don a la, mais a n'a ka o waliyuya, a n'a k'o degré, a ma foyi d'a ma ko taa sɔli kɛ siɲɛ 10 000 kira kan. A ko istighfaru kɛ, n'i tilala, i ka sɔli kɛ siɲɛ 10 000, i ka ko yira Ala la. Walahi, fajiri selila, cɛ nana, ko cɛ nana vitesse. Fajiri bɛ seli ka ban, a bɛ kabako dɔn. A muso de wulila ka tila seli la ka n'i ɲɔngiri a cɛ kɔrɔ, ka yafa ɲini a cɛ fɛ, k'a meleke a cɛ la, ko n furukɛ, k'i kanu dɔ bɛ n dusukun na, n ma deli ka danfɛn kanu ten. Mɔgɔ min tɛ kuma cɛ fɛ, i b'a fɔ diyagoya furu. Sɔli 10 000, anw bɛ nin de kalama sa, an tɛ nasijiko kalama. Heyi, sɛbɛntigiw, a ka misɛn nin ko kɔ. Kafotigiw, a ka misɛn nin ko kɔrɔ. Walahi bilahi, jinɛtigiw, a ka misɛn nin ko kɔrɔ. Ne denw, aw jigi da Ala kan. N'i jigi da Ala kan, i tilala. A filanan, taqwallahi ta'ala, o de ye Ala ɲɛsiranɲɛ ye. Furu yɛrɛ pied belebele, a bɛ cogo min kan, a filɛ, Ala ɲɛsiranɲɛ. An ma ye, ni ne taara kɔɲɔyɔrɔ, ni ɛri kelen bɛ n bolo, n bɛ kuma saba dɔrɔn de ta: Ala ɲɛsiranɲɛ, sabali, ikhlasu. A banna. Mais Fatumata Dukure ko de don bi, bi ta ye kɔnɔna jɛlenya ye. N bɛ n jija Ala ka kuma in bɛɛ k'u darisu kɔnɔ. N balimamuso, e siranna Ala ɲɛ yan? Ne siranna a ɲɛ yan? Jɔn siranna a ɲɛ? Inna Allaha ma'a allazina taqaw wallazina hum muhsinun. Ala faralen don Ala ɲɛsiranɲɛ jɔnw kan, Ala faralen don maa ɲumanw kan. Wal aqibatu lil muttaqin. Ee, ni jɔn siranna Ala ɲɛ, i tilala. N'i siranna Ala ɲɛ, i dafara. N'i siranna Ala ɲɛ, kan sinamuso jugu tɛ se ka fɛn k'i la. N'i siranna Ala ɲɛ, n ko sinamuso, sinamuso hasidi, sinamuso dusukunjugutigi, sinamuso nkalonba dilanna, sinamuso tete kule, nafigi, fana, zon, kalabanci. A ye to n k'a fɔ tan sa. Sinamuso tete kule, sinamuso ɲuman fɔ n ɲɛ na, juguman fɔ n kɔfɛ, bilahi a tɛ s'i la. N'i siranna Ala ɲɛ, a tɛ s'i la. N'i siranna Ala ɲɛ, Ala ko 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 de laban t'a la. Attaqwa huwa al-izzu wal karam, wal izzu wal karam. Wallahi, ka siran Ala ɲɛ, ni de ye bonya ye jɔn ma, ni de ye kɔrɔta ye jɔn ma, ni de ye wasa ye jɔn ma. N balimamuso, u b'a kɛ k'a kɛ k'a kɛ ka tila ka n'u sigi u janti kan ko ne ko i bɔra min, i bɛ ko fura jumɛn na, i ba ka fura jumɛn de dil'i ma? Foyi ma d'i ma. I bɛ siran Ala de ɲɛ. Ɛ, ne dɔ, a ye siran Ala ɲɛ, a ye siran Ala ɲɛ dogo la, a ye siran Ala ɲɛ bange la. N'a gɛlɛyara don min, ne denw, a ye siran Ala ɲɛ. N'a nɔgɔyara don min, a ye siran Ala ɲɛ. Nin conseil tɛ in bɛ kɔɲɔmuso ni kɔɲɔkɛ bɛɛ de ye, mais musow, an nɔgɔba don, parce que furu bɛ muso de bolo bi. I taara sanfɛ muso, i seginna muso, i jɔra muso. E ma ye muso kelen dilanni a ka fisa cɛ 1000 dilanni yan. N bɛ kuma in fɔ n ka kuma la. Cɛ kelen, cɛ 100, cɛ 200, cɛ miliyɔn, bilahi muso kelen dilanni ka fisa n'a ye. Ni muso ɲɛna, i bɛ du jɔ, i bɛ quartier jɔ, i bɛ dugu jɔ, i bɛ jamana jɔ, i kelen bɛ diɲɛ jɔ, i kelen. I bɛ se ka min kɛ, cɛ 1000 tɛ se ka kɛ. Ama ni muso tiɲɛna, a bɛ du ci, a ka quartier ci, a nɔ bɛ taa yɔrɔ bɛɛ, a kelen bɛ kabila bɛɛ ci k'a bɛɛ don ɲɔgɔn na. Mɔgɔ kelen, muso kelen. O de y'a to muso jugu bɛɛ ka Ala deli, Ala kana muso jugu bila i ka kabila la. Du bɛ sumalen, mais muso de bɛ du kɛ rebelle du ye. Du bɛ sumalen, hasidimuso de bɛ na du kalaya. N ko du sumalen, dusukun jugutigi de bɛ na du kalaya. Du sumalen, muso yaalalikɛla, jɛnɛyakɛla de bɛ na du kalaya. Ni nin jogo dafara muso la, i ta tiɲɛna. O de kama baw, n b'a fɔ aw ye, a ye siran Ala ɲɛ.